Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni y'an sigilen kunnafoni bana kɛnɛ kan. O don. Kunnafoni bana ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5. Tarata o tarata Ala mana dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn o la Bɔkari Tarawele kunnafoni minnu b'an bolo kɔrɔ politiki kuma jamana yɛrɛ ka goni jamanadenw sigilen bɛ ka mun ni mun makɔnɔ Mali ko yɛrɛ bɛna kɛ cogo di Bɔkari Tarawele kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn o don baara min ne a b'an bolo kɔrɔ yan baara in tɛ taa maa saba baara kɔ siga t'o la Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la denmisɛn don e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn la an bɛna kuma minnu bɔ an da kɔnɔ a sɛgɛsɛgɛlen don ni ka tɛntɛn arajo jɛgafo ɲɛmayaso fɛ Bɔkari Tarawele an b'a fɔ lamɛnnikɛlaw ye k'u ka tulo kɛrɛbɔsigi arajo minnu b'u ka fiɲɛ turukɔla minnu ka bila an na k'u ni ce danaya tali la ka da arajo jɛgafo kan u bɛɛ lajɛlen jɛgafo de b'a kelen-kelennin fɔ tɔw b'a kelen-kelennin mɛn siga t'o la e ko cogo di k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bi bɛn Bɔ Jabate naamu k'i ma fɛn min ye i kana da o la ne ko bala cogo bɛ di écoutez Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don vision fasiriba n'o ye Mamadu Tangara Tangara ko Bɔkari Tarawele Nations Unies ka cidenw Bɔkari Tarawele u bɛna an ka jamana in kɔnɔ u nana min ye an ka jamana fangabolo ye Bɔkari u y'u bisimila Bɔkari a kɛra kuma ko dan ye fasiriba ko Nations Unies ka cidenw nana mun na Mali kɔnɔ n'i y'a lajɛ waati labanw na ko goniyalen bɛ jamana ale premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari ale ye taali min kɛ Nations Unies ka tribune na o tagali a ye ci de di Nations Unies maaw ma Bɔkari Tarawele fɛn dogolen minnu bɛ a ye fini ta ka bɔ a bɛɛ lajɛlen la Bɔkari Tarawele gɛlɛya min bɛ Mali kan a y'a bɛɛ lajɛlen ta ka da u tulo kan u min kalama fasiriba ko Bɔkari ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli Nations Unies ɲɛmaaw tun tɛ fɛn minnu kalama Mali ko la n'u tun bɛ ka bɛɛ lajɛlen nugu k'a da u senkɔrɔ u yɛrɛ y'a kanu sa k'u ka n'u ɲɛda Mali kan u ka n'u ɲɛda Mali kan Bɔkari Tarawele u y'a fɔ u y'a kɛ min ye cɛden caman u y'olu lawuli cɛ ni musow Bɔkari Tarawele tile fila baara u ka n'u bolo da Mali kɔnɔ premier ministre ye min ta k'u sɛgɛrɛ Nations Unies kɛnɛ kan n'a sɔrɔ ko in ye tiɲɛ ye Bɔkari Tarawele u nalen min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta u n'o ye ɲɔgɔn ye masakɛbulon la Kuluba Bɔkari Tarawele o ma munumunu kuma da fɛ ko ye o ye tiɲɛ yɛrɛ kɛnɛ kan da Malidenw mago bɛ fɛn mun na colonel Asimi Goïta a y'o de yira Nations Unies o cidenw na kunnafonidila ko n'o ye Mamadu Tangara ye a ko u ni premier ministre Choguel Kokala Mayiga fana ɲɔgɔn ye primature la Bɔkari Tarawele Choguel fana ko k'ale kelen tɛ kuma a ka ministre caman bɛ a y'olu wele ka na kɛrɛfɛ tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca min ye kuma ye a bɔlen kɔ ka ben kuma taara ka di Choguel Kokala Mayiga ma o kuma ko Mali ko bɛ dabolo jumɛn na ka hakilinaw ye ko ye tacogo jumɛn na Choguel y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali bɛ kɛ Malidenw de sago ye Bɔkari Tarawele dibidibi min bɛ Mali kɔnɔ Mali tɔɔrɔla Malidenw ɲanina o kuma min ye communauté internationale ye ko an jigi b'u kan dɛ ko kana bɔ Malidenw jigi kɔrɔ fasiriba ko a ko san 2013 a ko min ye opération Serval ye Bɔkari Tarawele jamana in a ye wele bila nansaraw ma nansaraw nana an dɛmɛ Bɔkari Tarawele nka k'a kɛra dɛmɛ fankelenma baara yɛrɛ sabu y'an dɛmɛ ka taa kogo da jamana fan dɔ fɛ ko Malidenw kana tɛmɛ yen kan o b'an kɔnɔ hali sini an tɛ ɲinɛ o kɔ fasiriba ko Bɔkari Tarawele Choguel Kokala Mayiga a ko yɔrɔ min taali ka di maa ye ni cira yen ko bɛ k'i ma baasi ye wa ko nin tun fɔli de ka d'ale ale tun mago bɛ nin don in na ko Ala ni ce Ala ye nin don yira ale la fasiriba ko maa min bɛ n'o de tun ye kumatigi communauté internationale ka cidenw na o de ye Abdou Abari ale ye Niger ka ye Bɔkari Tarawele ale bɛ min ye jamakulu in kɔnɔna la Bɔkari Tarawele ale sigilen Choguel Kokala Mayiga sigilen a ko Faransiikaw ye min ta k'an sɛgɛrɛ ko ye ko sɛbɛnma ye wa o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Faransi ye dibidibi mun kɛ jamana in kɔnɔ Malidenw k'an kɔ don ɲɔgɔn na ni ka fitinɛ wuli jamana in kɔnɔ Bɔkari Tarawele min ye jamana in ye k'a bilisa ɲagami maa minnu nana n'o ye Nations Unies ka casque bleu ye olu ko k'olu nakun ye ka basigi don jamana in kɔnɔ o kuma olu ko kɛlɛ sira o ma don olu kɔrɔ Bɔkari Tarawele ko nakun wɛrɛ jumɛn bɛ olu la don o don dɔ bɛ ka fara Mali ka gɛlɛya kan wa a y'a laɲini k'a fɔ ko dɔ ka u ka mandat ka fali a ka yɛlɛma o bɛ kɛ kuma bɛɛ san o san san kelen bɛ di san kelen bɛ di bi 2012 ni bi cɛ fo bi san joli taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ ni dɔ ma fara a kan foyi ma bɔ bi de ka jugu ni kunu ye fasiriba ko Choguel Kokala Mayiga a y'a yira Nations Unies cɛbaw la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di min ye opération Serval Bɔkari Tarawele n'o kɛra barika ni olu b'an ka jamana in kɔnɔ min ye MINUSMA ka casque bleu bɛ Mali kɔnɔ Takuba bɛ Mali kɔnɔ G5 Sahel bɛ Mali kɔnɔ
o n'a ta o ta Mali gɛlɛya dɔ de bɛ ka fara kan ko mun de bɛ yen lawulengamadu ko Nations Unies mɔgɔw yɛrɛ ka da u ɲɛkɔrɔ dɛ a ko la Boubacar Traoré min ye Choguel ko kala Mayiga fasiriba n'o ye Mamadou Tangara ye Choguel ko n'i ye Mali ka goniya lajɛ an bɛ don min na ko bi Boubacar Traoré Mali dugukolo k'a daminɛ 100 sara la 60 fo 80 o bɛ juguw bolo bi ko kalafili bɛ se ka ko la a tɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ kalafili bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn o de fasiriba ko Boubacar Traoré dɔw de kɔrɔtɔlen bɛ kosɛbɛ dɔw bɛ olu ye jamana in olu y'a sigiyɔrɔma cɛbaw ye an ɲɛ b'u dɔw natɔla bɛ janfa la Boubacar Traoré k'u sago tɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ wa fɛn fɛn kɔni sigi an bɛ k'i kan ka minɛ ka datugu i bɛ datugu hɔn i k'i ka kaso birifini k'a ta awɔ fasiriba ko Mamadou Tangara a ko siga kɔni tɛ min na Mali ka jamana masakɛ kalafili min kan ka kɛ février kalo tile 27 o kuma k'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ assise nationale Boubacar Traoré o de bɛna sigi sen kan malidenw bɛna min fɔ dɛ o kuma ko Mali transition bɛna taama n'o de ye o de bɛ waleya fana Mali jɔli bɛna baara n'o de ye Mali refondation bɛna kɛ n'o de ye Boubacar Traoré Mali kura jɔli o kuma ko baara de bɛna kɛ n'o ye ko n'o ma kɛ o kuma k'u tɛna se ka kuma wɛrɛ fɔ ko Nations Unies mɔgɔw ka kuma da u ɲɛkɔrɔ o kuma min bɛ Mali kɔnɔ bi ni tiɲɛ don ni nkalon don Boubacar Traoré u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u wasara fɛn fɛn fɔra k'u bɛ taa woloma k'a tɛntɛn k'a lajɛ n'a jaabi kɛra min ye k'u bɛ tila k'o kɔmasegin ta ka Malidenw sɛgɛrɛ wa u ka fɛn kelen fana faamu k'a fɔ k'u bɛna pression de kɛ anw kan k'u b'an dabolo yɛlɛma o bɛ dɔ fara an ka funu de kan n'o t'an fununen don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ vision kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate naamu vision mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant i da t'u la min ye Nations Unies ka ciden minnu n'olu cila ka na anw ka jamana kɔnɔ tile fila taama ani tile fila hakili jagabɔ o y'o baara kɔni kɛ ni ka se a da la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tile fila in kɔni kɔnɔna na min ye ka bɛn karido ma octobre kalo tile 24 san 2021 min ye kunnafoni di baro ye o y'o sigi ka ɲɛsin don kibaro tilamɔgɔw ma o ka taama in n'o ye jɛkulu in ye a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye Niger jamana o ka lasigiden min n'o bɛ Nations Unies tɔnba o kɛrɛfɛla la n'o ye Abdou Abari ye Abdou Abari ni barodalasigi in senfɛ ka ɲɛsin don kibaro tilamɔgɔw ma a y'a jira k'a fɔ olu ka nin tile fila taama a kɔni a kɛra kala de ye kalabolo ye ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ i da tula la cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Choguel taara birifini sama ka bɔ ko caman dogolen da la o kɔni nana waasa kuma in min b'a la n'o fɔla Choguel fɛ o ka se ka na ko ni ka se ka na kisɛ ta jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o kɔni o ni anw ka dugu maaba caman ye ɲɔgɔn ye a fɔlɔla fɛn fɔlɔ min na o de ye anw ka transition ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye o n'o ye ɲɔgɔn ye ka taa se société civile maaw ma olu minnu fana fanga n'o ka bon jamana in kɔnɔ kosɛbɛ ka taa se min ye anw ka cɛmancɛrɔ fangabulon ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga wa ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye o bɛɛ lajɛlen ye u ka hamina min o ye ka hamina ye fɛn min ye jamana ko la ani jamana jɔli la o y'o bɛɛ lajɛlen ta ka da ni délégation tulo kan o ka ɲɛmaa n'o y'u ka délégation ɲɛmaa ye n'o ye Abdou Abari ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min laɲinilen bɛ o de ye olu cila ka na jamana in kɔnɔna na Nations Unies ɲɛmaaya bulon fɛ waasa u ka se ka na ko in ka se ka kisɛ ta ni ka segin ni a ye waasa jamana in a kan ka dɛmɛ sira minnu fɛ ani ni kura bɛ se ka fiyɛ jamana in taabolo fan minnu na u ka se k'o fɛɛrɛw ni ka o tigɛ joona wa nin délégation na fana n'i y'a ta k'a lajɛ maa min bɛ yen n'o o kun bɛ délégation in kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ Keniyaw ka maaba dɔ la n'o bɛ Nations Unies maaw kɛrɛfɛ n'o ye Martin o ye Keniyaga ye Martin Kimani ka taa se maa wɛrɛw ma n'o ye i n'a fɔ n da tula maa fɔlɔ min tɔgɔ la Abdou Abari o min ye Niger jamana ka lasigiden ye Nations Unies na o fana o kun bɛ jamana taamaden ninnu na fo ka taa se Faransi ka lasigiden min n'o fana bɛ Nations Unies na ye n'o ye Nicolas de Rivière ye o fana tun bɛ a la l'Américain ka ciden o min fana bɛ Nations Unies maaw kɛrɛfɛ o fana tun bɛ nin taama in na n'o ye l'américaine Linda Thomas Greenfield ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ hamina min bɛ u la o de ye jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'a ma ye k'a fɔ u bɔla Nations Unies jabala la Niger fɛ min ye l'Américain jamana ye k'u kunda anw ka jamana kan a kun tɛ dɔwɛrɛ fura ka se ka sɔrɔ jamana gɛlɛyaw la wa n'i ye Abdou Abari ka kɔrɔfɔ ta ni k'a lajɛ a ko k'anw ka jamana ko jamana in ko dɛmɛ kan ka ta ni ka ɲɛsin a ma waasa min ye jamana minnu n'o tɛngun bɛ faso Maliba la gɛlɛya in kana kɛ sababu ye ka taa
a kololo ni ka yele ula bawo ko an goni ngame karanga ko yi ko ni mi ye wale jugu kebaw ye no ye terrorisme ye ko no ye saga soro no ye san soro faso maliba ka be mali te ngumbe jamana segu fenfena olu bele jilen be do soro a kololo la ha ka ja mi ye wuli ka jo ko ni mala ka sabati jamana marabo fe wasa mi ye saheli ko nay mi ye kana go ye obesika do e bala chogo mina wa mi ye an ga jamana tabiya chamo ye olu bele jile obesika lakunu chogo mina wasa jamana yi abesika bo e krefe dena ka se ka blajema ka se gi nyejo ki te ngoni shi ala wani e krofo ilaje mi ye wuli ka jo chama ye mi no o krofo imbola ni ka sanzalama Nicolas de Rivière ve o mi ye français la sigi denye Nations Unies na ale ya jira ka fo bara munu no bala ka buluda onga jamana fe bara nunu kai ngoi ko wa ko mi ye ale ya ka wuli ka jo ye ano sabati wasa mi ye jamana faso maliba ya besika de mechoko mina mi ye accord de paix d'Alger o mi no te no blala sa 2015 ko kanga waleya ko ga ko te waleya be fo ka ta soro la mi ye onga kalatai o ka se ka sigi senga wasa mi ye jamana kunti kurai o ka suganti kalata sirafe o de bina ga sabu ye wasa mi ye accord de paix d'Alger o be o tablo no konoko o bela jile ga se ka waleya ka ko alenye ba ka fo mi ye l'Amerique nga la sigi de fana ye no ye Linda Thomas Greenfield ye o fana ani onga jamana chamandoro fanga nyama colonel Asim Goita ani o ye nywaye o ye korofo chama latama oni nywaje aya jira ka fo l'Amerique jamana ulu koni labele do ka onga jamana deme wasa gele munun be akonna na furabe se ka soro o la chogo mina wa mi terrorisme kelaliye ko l'Amerique jamana ka te atoto o waleya nununa ko wa ko mi ye chesri ko jamana marabawo mi ye chamandoro fanga jamana nyamawe o gu chesri mi ye kalata ye akanga ke wati munun gonnana alna soro la korofo nunu bela jile farale nywanga o ba jira ka fo ko mi wati minu go bolo dambe 2020 gonnana ibe ga faka chele no ye kalota anisegi ko ni kalafli na masika ke o konnana ko wati ga fo oluye o beseka segini mi ye kato oda o kachiba utloka mi beseka ke sabu ye jamana faso maliba akanga de mechugo mina o kanga o fero tike chugo mununa o bela jile nga seka nywazoro ni ngwe sebe mi na ya sama gabo elene bana konnana mami nga fasirido ode masire jopi Traoré ne ben tige dongo kura ado bolo kelen fatulu te sama mum sigato la mini indicateur de renouveau parce que ba no ye docteur Amadou Maïga bada Amadou Maïga ako angata CNT la Conseil national de transition Traoré ambe domina ko bi ko CNT ako yelama belebele o bolo daleme o konnala fasiri ba ko ako Conseil national de transition ako niye jatemina ke sigira senka Traoré minye fanga d'Afrique de senfɛ minye faso debito o kuma olu nɔrɔbila don debito bɛ baara mun bolo da SNT cɛbaw b'o fɛnɛ kelen kɛ Traoré u ka baara ye mun ye Mali sariyaw ni ka sugandi ni ka tɛntɛn min ka ɲi jamanadenw ma u ka baara ye mun ye tuguni min ye gouvernement ye o min ye jamanadenw ka cidenw ye olu bɛ ka baara min ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ baara in k'a lajɛ a kɛcogo la n'a bɛ ka ɲɛ walima n'a tɛ ka ɲɛ Bukari n'a jɛngɛmɛ ni k'a lakile a ko CNT cɛbaw u ka baara filɛ fasiriba ko Bukari a ko n'i y'a lajɛ o CNT kɔnɔna la o kuma min ye nafolo o bɛ ta ka di baarakɛlaw ma ka sababu kɛ u ka baara ye Bukari o kuma ko min ye ko caman bɛ yen dibidibi tun b'o la CNT kɔnɔna la Bukari k'a fɔ min ye assemblée kɔnɔna ye Bukari o dibidibiw bɛɛ lajɛlen sidonna k'o ban min ye colonel Maliki Jaw ye a n'a ka cɛdenw Bukari e ko u ye hakilina kɔrɔ ta ni ka CNT cɛbaw sɛgɛrɛ ni ka tila ka malidenw sɛgɛrɛ fasiriba ko Bukari n'i tun y'a lajɛ min ye burujali o de bɛ yen sariya sɔsɔ kan sariyaw bɛ ka kanw sɔsɔ Bukari min kɔni ye sariyaw a kan tɛ bato a ko n'i y'a lajɛ wariw bɛ buruja min ye baarakɛlaw ka sara ye Bukari wariw bɛ kɛ n t'a sidɔn ye Bukari min kɔni maa min kan ka bila hakɛya mun kɔnɔ o tɛ bila hakɛya kɔnɔ waati tɛmɛnenw la Bukari min ye Maliki Jaw ye o nan'i sigi ka jateminɛ kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko a baara ta CNT jamanadenw ɲɛ b'u la u sigi bɛ waati kunkurun de kɔnɔna la ni baara ma k'a kɛcogo la o kuma ko don dɔ k'u tɔgɔjugu bɛ yen fasiriba ko yanni tɔgɔjugu ka fɔ sini ma o kuma bi o bɛ se ka bali a bɛ se ka bali ni kɛwale ɲuman Bukari ni baara kɛcogo ɲuman ye jamanadenw ye fɛn minnu fɔ sɛbɛnfura kɔnɔnaw la o ka k'a lakika kɔnɔna la a ko tiɲɛni caman kɛra ye min ye assemblée kɔnɔ Bukari min ye nafolo dunni sira kɔnɔna ye fasiriba ko min kɔni ye CNT maaw ye o kuma tɛna ta k'olu sɛgɛrɛ a ko an bɛ don min na ko bi a ko min kɔni ye colonel Maliki Jaw ye ale kɔni kɛn bɛ ka mansin dɔ sigi CNT da la maa caman de bɛ olu kɔni tun bɛ wariw ta k'a dun fufalaki Bukari Traoré ka sɔrɔ u ma taa baarakɛyɔrɔ la wa k'o banna
machine be pointage ni nana ibi bolo daka awo wa i kana lere fana na aba yira ka fo ki nana ni air la e de karsa ye ni bi taso ibi bolo da machine kelen ka aba yira ka fo karsa de kumbe a taraso malde betle sa kanaska ni ka kuma ngi chine ngo malde betle don ti toto fo ila nunun te ba fo 2012 coup d'état kala nunun goi ne o funyera mena ulu ku juma kana korofo je yanga ta iba je fo ulu ku juma Amadou aya naga mawge onanu babali ko bo dabulo kaya amta kololo ko biwa ka besalo kata comment Hamali Traoré parce que ba no ye Hamadou Maïga ko waru ka tla togola mami sarayi minyo bidimo lakika kono mami ka primi minyo bidimo lakika kono Boubacar Traoré yugu mumbe ani nyaga mumbe o kuma ko minyo maliki jawi anaka chedon Boubacar kube ka bela jelen tlen ka jo asenga ina fo sharayi mi fo o de la yino fe jamana de on fe fana parce que ba ko Boubacar Traoré daka suno ko kuma temena minye ka bara ka buruja o kuma temena chega kuma tewa ka taka dun obana Boubacar Traoré ni nana ini minga ka obedima ni sente mamure ni rema ye blomba konna la ka fo de ko kalo sarake bi bolo jan dorome kelen ati bla itika kono okay o de damne nabi Boubacar Traoré faso nanfolo ko faso do ni tado abido jamana don ka bara la o kuma minye colonel Maliki Jawiye akoko yelema kura belebele koni o tara ulu fe o yelema muntara sente kono ko yelema kelen be gouvernement no fe ni gouvernement ma baraka ketula ku be wole abe fu ye fana abe ke jamana don ni tai on a fait flâner ayi mimbo indicateur de renouveau kono Amadou Maïga alega sabanindo bojawate indicateur de renouveau mo ambu fo le indicateur de renouveau bla nebe esor de mako nebe wulini oye ni ya taka laje ko kle saba dimbe mi CDAO ka ci den kerengere mi no be onga jamana kono no Amidou Ebolier ko o dim kle saba indimba ma wasa be se ganga jamana to anye chuko mina bawo ni ya taka laje korofo do bombe ma inda kono mi onga ministre mi no nyeshimbe faso malibani jamana woro chesra tamalima no yanga ministre des affaires étrangères la coopération internationale ablay jopo ale de korofo ni ka sanzalama ka nyeshi on baraga nywa munu no be jeune afrique la ka korofo intani ka di uma wajirala ma ko fole inve no yi onga ministre ka fo mi Amidou Ebolier mi CDAO ka ci den gerengere onga faso maliba konnana ka yembe dibi bara dola ayeme ko dola munu be onga jamana ka basigi ni ka dangare ke ala bawo ni korofo inta ka laje ni korofo a hagil no ndala no ye decision e ka be kunungo ndenema ni ya alaje otorogolo tle muga ani duru 2021 klesaba o dimbe Amidou Ebolima o mi ngoni ngeme malde klina bele jili nyakrobi kerengere na mi anga ministre des affaires étrangères katase onga jamana e chamajoro fonga blo e maraboma bele jili ngoni ngeme ki tega ngoni shi Amidou Bolila ka fo madu mami ngoni ngeme makaratoyi mami ngoni ni mabese ka fo akeme mama ngwe akanga jamana to anye bawo ni ataka laje abesanga femi ma ode emela ka lajere do no ye mouvement national de libération de l'Azawadi anga mago emela la o ka lajere do bola ka ke hagil nanjigi décembre kalo 2019 la kidali mara o konnana no yanga jamana foso maliba marabulo esegi nae ni ye korofo laje ibaye ka fo ministre ma ka chede mi ndumbe adoni ngama no ye France ka de do ye no ye Christophe Sivio ye ale de ye kuma ta kene ngonna 2019 ka jira ka foko abe maw bismillah mamunu be no lu bora faso malibala ni kana azawadi la e ni bala kuma me mamunu bora malila kana azawadi konnana awo anga marabulo seyina kuma temena kan agwero katkene chori agwena do akorofo boga bi murume bashukana jamana de wuye ni korofo memi felaw memi nge o kona doni ngama ni ya taka alaje ibaye ka fo o korofo ngoni ngela ka bele jile funu anfunu lego ibaye ka fo mamunu no lu kuma jamana marali kuna adoni na ibaye ka fo o koni uye ma ko fole nguli ga boy minisi ma ka chede ne gundo kidal mara o konnana ma ko fole no ye Christophe Sivio e uya gben ka bo aplasi ma were ka usugandi ni gata o sigiye wani korofo ilaja ko kura adoni ngama mami no tumbe ministre des affaires étrangères la no de onga jamana ni jamana woro chesra tamali barawo ye o de ye chable edrame ye chable ngoko mami mana nye donga teme nyeboga ka chili go be so kono ma ko fole korofo mi mbola da kono kana ta korofo to fo fa wereve o ko ngela sabu ye o ka kuleka bo ka nyeshi Nations Unies tomba ma mi ye ministre ma jabala bami no be fa ba konna na oluka sega hagil no ni
fɛɛrɛw tigɛ walasa min ye Christophe Sidiyo ye a ka wuli ka bɔ MINUSMA bureau min n'o tun bɛ Kidali a ka bɔ o ɲɛmaaya la wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a sanga Amidu Boli ka nin taabolo fana ma min ye anw ka ministre min n'o bɛ affaires étrangères kunna an bɛ don min ko bi n'o ye Abdoulaye Diop ye a ko min ye Amidu Boli ye min ye Diop ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko sigakɛla min ye Amidu Boli taabolo dɔw bɛ a la ani dibidibi wale dɔw ye mɛ a nɔ na ko wa k'a dalilu n'o ye nanzarakan fɔlɔ ko prévu k'o bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka kala don transition jamana marabaw olu taamasen la wa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ anw ka jamana yɛrɛ basigi la o kɔni o de y'a to sa min ye hakilina tile saba kangarimada kan o ta la ni ka di a ma a k'an ka jamana to an ye min ye anw ka jamana ye a k'o bila pewu ko anw ni CEDEAO k'an tɛ kɛlɛ la koyi ko taabolo minnu bɛ CEDEAO la ani anw yɛrɛ an bɛɛ lajɛlen de jɛnna ka tɔn in sigi wa tɔn in kɔnɔ ko jamana faso Maliba k'a b'a kɔnɔ ko ni k'a labato ko wa ko min ye maa wɛrɛ o ka sugandi ka bila Amidu Boli nɔ na hali n'a sɔrɔ CEDEAO ɲɛmaaya bolo o ma kuma fɔlɔ min ye Amidu Boli ye a kɔni kɛ bɛ maa mango ye faso Maliba kɔnɔna la wa n hakili la fana e ko sini tɛ tile in sabanan ye de awɔ tile saba bɛ dafa sini kunun ni bi ni sini a ka waa wɛrɛ ka fɔ awɔ min Abdoulaye Diop ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa si tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ tuguni ka ni bo kɔni kɛ anw ka jamana faso Maliba kɔnɔna na yan ko wa ko min ye taabolo caman ye an kɔni k'an muɲuna ko wa k'an selen an dan na maa minnu bɛ yen n'i bɛna k'i bɛna anw ka jamanadenw kɔni fɔ k'u kanmɛn o hakilina an b'i bisimila ko nka k'a fɔ k'e na bɔ i ka jamana kan walima ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na fɔ k'i bɛna anw ka dukɔnɔko k'o de ɲɛfɔ anw ye min man di anw ye min tɛ kɛ hɛrɛ anw ma waati ni don natɔw kɔnɔna na f'an tɛ jɛn ni a ye tugun nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na min ye Maïmouna Doumbouya a ka wuli ka jɔ Bokar Traoré an ta o laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ dɔn ko kura le matinal Fasiriba n'o ye Isaka Sidibe a ko an ka taa URD la Bokar Traoré min y'u ka lajɛba jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn ne ko bala cogo bɛ Bokar Traoré min ye URD sibiri tɛmɛnen Bokari Palula Culture Amadou Ampatiba Sal Bazumanama a kɛra dɛbɛdɛbɛ i b'a fɔ ko sɛfan Bokar Traoré min y'u ka 10e conférence nationale ye Bokar Traoré u ye wele bila URD a tɔndenw ma Bokar Traoré u ka na u ka ɲɔgɔn ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ URD ale ye Ala ma hinɛna Soumaïla Cissé a ka tɔn ye Soumaïla Cissé ani cɛba dɔw de farala ɲɔgɔn kan ni ka URD sigi nka min ye a tɔgɔ duman a wuli ka jɔ a garisɛgɛ o tora Soumaïla bolo a ko Soumaïla ale ntanyana n'i y'a lajɛ URD ale ka lajɛba laban ni ɲɔgɔnna lajɛba n'o ye conférence nationale ye Bokari o bolo dara san 2019 k'a daminɛ don fo ka taa bila sibiri la ni ɲɔgɔnna lajɛ belebele tun b'a bolo da min ye ntanan ye o de gosira kosɛbɛ ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wele maaw minnu bɛ URD kɔnɔ Bokar Traoré bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ bolo ja la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ja la Bokar Traoré maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ o tuma tɔn n'a mɛnna ka sɔrɔ a ma lajɛ boloda Bokari a laban adamadenw bɛ goniya ɲɔgɔn ma Bokar Traoré u k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn ye min bɛ min kɔnɔ o k'o fɔ sa tɔnko la Bokar Traoré o de bolodara Fasiriba ko maaw bɔra an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Bokar Traoré u ye ɲɔgɔn ye Palula Culture Amadou Ampatiba Fasiriba ko jama tun bɛ maa min dala o de ye premier vice président n'o ye professeur Salifou Sanogo Fasiriba ko cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jɛnnen dɔn nka Bokari min ye Salifou Sanogo ye cɛkɔrɔba tɔgɔ duman t'a yɔrɔ dɛ Fasiriba ye min sɛbɛn e ye min sɛbɛn ne ye min sɛbɛn tɛ dɛ anw tɛ sɛbɛnnikɛla an ye lakalikɛla ye sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn Bokar Traoré e ni ne wajibiyalen bɛ k'o de kalan sɛbɛnnikɛla ko a ko URD kɔnɔ bi ko maa bɛ bi ni maa min bɛ ka tɔn bilisa ɲagami ni maa min bɛ k'i yɛrɛ kɛ tɔn tigibatigi ye k'o de ye professeur Salifou Sanogo ye a baara ta n'a sɔrɔ la cɛkɔrɔba in kun ye ɲaamilikɛla ye sisan kun t'a sɔrɔ yen an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n'o ye Isaka Sidibe ye Bokar Traoré a ko cɛkɔrɔba k'a bɛ ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ kumaw yɛlɛma Bokar Traoré k'a bɛ ka tɔn kɛ a sago ye o tuma k'a bɛ ka maa labɛn ka maa min k'a diyaɲɛ maa ye Bokar Traoré ko k'o kɛ URD ka cɛbɔ ye masakɛ kalafili nata la o tuma min k'o ye maître Demba Traoré ayiwa Fasiriba ko sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n'o ye Isaka Sidibe ye a ko min ye professeur Salifou Sanogo ye k'a man kunnen don ko ba kan ko ye Bokar Traoré o tuma ko n'i ye tɔndenw lajɛ k'u diminen don k'u fununen don Bokar Traoré o tuma ko maa caman bɛ yen ko fɔ ka URD nege bɔ o la
bari o kuma k'u y'u kɔnɔ tuma k'a fɔ conférence senfɛ Fasiriba ko a kɛra wuli ka jɔ belebeleba ye min kɔni ye Sumayila Sise ko n'a kun wulila ka na diɲɛ kɔnɔ tuguni o kuma cɛkɔrɔba ka ko kɛtaw la k'a tun bɛ sa tuguni o kɔrɔ hɔ ye ne ma so ye awɔ Fasiriba ko Bɔkɔ Tarawele siga tɛ min na min ye novembre kalo tile 14 natɔ ye a ko congrès bɛna boloda maa minnu bɛ ni a ka d'u ye Bɔkɔ Tarawele ni ka kɛ URD ka cɛbɔ ye a ko an bɛ don min na ko bi maa 10 olu de tɔgɔ fɔlen bɛ o kuma maa 10 in na jɔn ni jɔn de bɛna kɛ garisɛgɛ dumantigi ye min ye URD bureau politique national u b'u wakili ta ka da jɔn kan Bɔkɔ Tarawele k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya URD kɔnɔ dɛ a man ka gɛlɛya ni bɛɛ lajɛlen bɛ Sumayila ko nin ka taabolo nɔfɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'i sen da nɔ na mun n'o tɛ bɛn kelen ka di o fana ye tiɲɛ ye n'i ye maa fila kɛmɛ fila ye dɔrɔmɛ 5 nɔfɛ dɔ mago bɛ 3 de la n'o tɛ a t'o kun bɔ walima bɛɛ ko bɛ dɔ ye Bɔkɔ Tarawele Isaka Sidibe y'a jira k'a fɔ o kuma ko min kɔni ye procès Salifu Sanogo ye Bɔkɔ Tarawele k'a ka wuli ka jɔ mun bɛ URD kɔnɔ bi Bɔkɔ Tarawele ko kɛmɛ ka maa caman furuku ko kɛmɛ ka maa caman ɲigintɔn yɛrɛ la nka ko minɛn dɔ da bɛ jigin a kɔnɔ fɛn tɛ bɔ k'u kana funu u ka ji k'u ka min na an ye min bɔ matinali kɔnɔ Isaka Sidibe ale ka sɛbɛnni don Isaka Sidibe matinali la an b'u bɛɛ lajɛlen fo Buwa Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Yusufu Kamara ye Yusufu ko min ye Sina BF ye ko e ko k'u ma bɛnkan sɛbɛn don n'u k'o kɔnɔ ko ni ka o sɔsɔ wa bawo grève min n'o ye baarabila ye o min boloda bɛ nin kalo tile 27 ka se a 29 ma min kɔni bɛna kɛ nin octobre kalo la san 2021 i b'a ye k'a fɔ tile 3 baarabila maa minnu n'u kɔni bɛ Sina BF kɔnɔna na n'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa hakilinaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura o y'a jira fana k'a fɔ baarabila u n'o boloda nka n'i ye anw ka bankiw n'o y'an ka wari baarakɛ so ninnu ye bankiw n'o bɛ patronat des banques kɔfɔ ka taa se établissement financier et compagnie d'assurance ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin tile 3 baarabila olu sen tɛna ye a la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Yusufu Kamara ko min ye anw ka nin jɛkulu a fɔ ninnu ka nin jɛkuluba in ye n'o ye association des professionnels des banques établissements financiers an k'a ma ko APBF ka taa se comité de compagnie d'assurance du Mali ma n'o ye SECAM ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn dɔ kɔni ni ka o dilan k'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen u kulu fila u kan don wa min ye Sina BF ka nin baarabila ye u sen tɛ a la bi u sen tɛ a la sini Sina BF n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye syndicat national des banques établissements financiers ye ni min bɛ assurance ni microfinance ni commerce kofɔ an k'a ma dalatɛlɛ la ko Sina BF wa n'i ye APBF ni SECAM ka nin wulikajɔ lajɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Sina BF ye k'o kɔni kɛn bɛ ka bɛnkan sɛbɛn dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko procès verbal de conciliation gouvernement UNTM CNPM k'o kɔnɔ ko k'u b'a fɛ ka u sen d'a kan ni k'a tereke duguma o hakilina min filɛ nin ye k'olu tɛna jɛn ni o ye wa n'i ye a lajɛ baara ninnu n'o ye baarabila ye Sina BF to a la Fasiriba ka fɔ la o bɛ daminɛ min ye nin bi wulada nin ye nɛgɛ kanɲɛ gansan n'o kɔni dana gosi la n'o ye 0 heure o kɔni tile 3 baarabila bɛ daminɛ o la k'a minɛ bi minuit la fo ka taa se tile 3 bɔɲɔgɔnko ma Sina BF baarakɛdenw u bɛ cakɛdaw kɔni kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wala sɛbɛn fɔlɔ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko kalo in daminɛ na i b'a ye k'a fɔ u kɔni o kun taara ni ka t'o ka baarabila o kangarimada sɛbɛn n'o ye préavis ye ka t'o bila ministre du travail o ka tableau sanfɛla la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye bankiw ni assurance ye établissement financier ye min ka taa se carburant feerebaw n'o ye station de carburant ye ani maa wɛrɛ minnu bɛ n'olu kɔni fara bɛ nin tɔnjɛkulu kan n'o ye Sina BF ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni na baarabila kɛ ko bawo olu b'a la ka baara kɛ ni danganiya minnu ye an'u bila an bɛ minɛ minnu kɔnɔna na k'o tɛ sariya ni ka o k'o bɛ sariya ni ka a kɔlafɔ wa min ye APBF ni SECAM ye o y'a jira k'a fɔ nin kɔni baara min n'o ye nin tile 3 baarabila ye ka bɔ Sina BF yɔrɔ k'olu kɔni sen tɛna ye a la wa o sɛbɛn maa o maa na o sen tɛna don a la wa ko n'i ye tile 3 baarabila kɛ o maa minnu bɛ yen n'u b'u o ka dɔrɔmɛ 1 ni dɔrɔmɛ 2 fara ɲɔgɔn kan n'i y'a mɛn banki ko maa dɔw de bɛ taa wari bila a kɔnɔna na ko wa ko n'i y'a mɛn fana ko i bɛ grève kɛ k'e b'o t'a sɔrɔ e b'a la ka baara kɛ cakɛda dɔ fana dilan o cakɛda fana sariya k'i kan k'o labato ko bawo ko bɛnkan min n'o kun tɛmɛna Sina BF ɲɛmayaso o ni banki ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se compagnie d'assurance ninnu ɲɛmayaso ma k'o de ye u kun ye laɲini 30 de kɛ ko mais ko bɛnkɛla laɲini 20 kan n'o ye 20 points ont été fait l'objet d'accord total wa min ye laɲini ta ye ko kuma b'a la ka kɛ o de nɔfɛ ko wa k'o bɛ ka
convention collective ko kuma min ni ka o korofo ni ko boko bi anu ka sara ko kuma ko ba la ka u yu wele dom na ku ka ta kuma de o done u bana kata o ka préavis de grève ni ka to seben ko ni fasiri ka to bla ministre travail ka tabulu sanfela la ko mami be ne ba fi na ka kuma o ye do mi voke kana ka kuma ula ko ne o don ko la fadu ko yalma ko korofo ko kuma o siga kuma ka be nyewa ni ngali bo me ka ke mi ye Yusuf Kamare Alisa aya jira ka fo ko sina be fu nyema blood lombe ma dama to ka tabulu la no do be talike bedemu mami no gwena ka bo bedemu kon nana no ye madam kane jenabu sali ka jira ka fo ko akoni ayela ngaramuna ayela shweli daklena ko o dossier munu vleni kata se mamunu no lu licencier la ka bo eko bangi malila olu varaga dossier ko ni bela jile ngoni be tribunal ka bloka ko de atomi apebe fu nyema ya bloye kata se compagnie d'assurance nyema ya bloma ko lu ko ni ngende ka kala do nyina ka beni korofoye ko ba ko dossier no be juju ka tabalika ko mama ki dalamse ya o tabulu nu korogola ka be ke sabuye ni ka kodo ni ka usama ka sima o de ato ni sina be fu ya nyini wati ko be kuma madam kane jenabu salga ni tabulina ko ulutu dado ala ko de kembe sabuye ni ka ke tasmani ngoye sina be fu nyama ya blo o nyama no amadun no baye o glo sanvelala ko tabulo mi vleni ko fe mi be foye ako donc o dongala kari o de bara blami na kembe ko blo da no be damna bi minui nega kan gwaza ko ta se kle sama boyongo ma ko lu sente ala bi o sente ala shini o sebe mo mana bela jile ngoni beta bara yoro la ko ba o client munu dambu ga waru bla bangi nununa ko client mako be ula ko muna ko o beta do client nu ga war talije ningu ye korofo mina ya sama ga bo lene bana ko nana Yusuf Kamara ka wuli ga jodo client ka tu ka warta jamana rebe siram kambi na fura ko ka wari mara yoro datugo ambe balo to di nazo tambulo dumunun te bolola na fara ko bangu datugula abengela ya de wataji ko fara mana faraga abege ko were kuma o jobu tay kuma ngati gami o bebe Jeka pip wajabate namu daran nana dandigele were te ola ndego bala to ko bedi Wartrawre neben tiga do juna ado Mali tribune fasiriba no ye aka ako angata kai Wartrawre Bouakar Nyeng no yi tomaye ale de ye président du conseil malien des chargeurs de kai Wartrawre minye angata makelaw ka jirajakulo Wartrawre anyema kurasigi ko damne todo fasiriba ko ako ale rebulila ninga tasiga sigalike nya ye chien kele o kakusa nya me chien kemenye sigatola Wartrawre ma minye kai SMCMC o nyemaye Wartrawre atarula kuma nyoya kata me ayre dakono fasiriba ko asele kay kuma mna ayi ngalita ninga président secret no ye Boubacar Nyengi ko Boubacar Nyengo ebe jirajakulu mukuna no ye CMC o kuma jirajakulu ye akadi ka nyefwanye aya yira ka fo jamana nyemo ka echageda sigilendo Wartrawre e kabini shara sebenye furanyo e kabini septembre 1999 ka damno do fo bi CMC bori abas son fasiriba ko akoni ya laje akabara ye muni muye odi anga tamako ye ka noya do Allah ni oye doni talaw ye bori ka ta jamana kono ka bona ye walma ka bo jamana ko fe ka dona jamana kono la bori e doni ka anga temesira munuka menye transiteru ye okuma ulu fene ka kuma nyoya kuma ba kono Wartrawre e famo ulu ka seben fura o baro batoli ba kono fasiriba ko akoni jerjakulu laje annafaka bo fuka damatime mami ya nyema isandu kai kono Wartrawre aleka manda sira kunchoro la Wartrawre no ye Boubacar Nyangi Boubacar Nyanko ale ye baramunu boloda Wartrawre akada ye ninga tlaka manda flana nyini fasiriba ko okuma ko siga ko nitala manda flana ko ni abisuko soro dangana jume kono sabu ni ye mabla chidya la Wartrawre iye femunu ka foye ayoke akoko munturable fasiriba ko minye texu yoku kono kuma ka bato bogari ninga foko ben ko do SMC transporteur ni nyonche mamunu dabe anga jekokula mamunu dabe anga doni talikula mamunu ye transporteur yi ku bedo dakele fe ku bo dakele fe kay ko Boubacar yo deke fasiriba ko
Boubacar Traoré akuma afora mamunu ye tondon ye u bɛɛ lajɛlen kɔni ye jongo ala fɔ k'a yira k'a fɔ maa min y'u ka président ye n'o ye Boubacar Niange Boubacar Traoré ko jiginna yɔrɔ t'a la sabu ko a kun kan ka fɛn minnu kɛ k'a y'a bɛɛ kɛ maanifin dan y'i seko ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana ye tɔɔrɔ jugu sɔrɔ waati tɛmɛnenw la o n'a ta o ta min kɔni data ye sunɔta ye Boubacar Traoré n'a fɔra ka ban ko transporteurs bɛ kunbalan na a bɛ wulikajɔ kɛ ni ka t'u bɔ kunbalan na n'a fɔra ko minɛn dɔ bɛ gɛlɛya la fan dɔ fɛ a bɛ wulikajɔ kɛ ni ka t'u bɔ gɛlɛya la a ko président y'a sigi kun dɔn fasiriba ko n'a dun ma k'a fɔ a y'a sigi kun dɔn a y'a kanu tuguni k'a bolo mana bɔ mandat filanan nɔfɛ o tuma min ye kayikaw ye o ko k'a da ka sunɔgɔ ko mandat filanan ɲɛnabɔra ka ban fasiriba ko jamana ɲɛmɔgɔw ye waati min kanu min ye élection kura ye bari ni ala kɔni ma baasi kɛ o ye ni octobre kalo o tile 30 ye min kɔni ye u ka bureau fɛn fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna kurakuraya fasiriba ko min kɔni kaye bureau ba maa min b'a nɔfɛ n'o ye président sortant ye o de Boubacar Niange ye siga kɔni tɛ min na min ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ min ye Boubacar Niange ye k'a fɔ de ko maa de bɛna gun ka bɔ a jɔyɔrɔ la Boubacar Traoré o kuma bɛn kɛra min kan min kɔni ye taamakɛlaw ye transporteurs ye bari min kɔni ye maaw ma da bɛ jagoko la bɛɛ lajɛlen ko Boubacar Niange an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini o tuma e de bɛ k'an ka président kura ye tuguni wala k'a d'a ma yarabi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔ aka ale ka sɛbɛnni don aka ka fala Mali Tribune kan an b'u ɲɛmaa bulu an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ bon jabate ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le pays jamana le pays maa min ka wulikajɔ ye nin o ye Mamadu Jara ye Jarakɛ a ko min ye anw ka wulikajɔw ye n'o kɔni sabati bɛ anw ka kalanko ministériso fɛ i b'a ye k'a fɔ salon ta o bilala da min na i b'a ye k'a fɔ ka kɔ o ɲɛ o ko ko n'i sɔmina ɲɛnamini ma k'i b'i sonsoro min ye anw ka jamana marabaw ye minnu kɛrɛnkɛrɛnyana ministériso minnu ka baara ɲɛsin bɛ anw ka lɔkɔliko ma o ye k'o ma kuma ɲɔgɔnya ni ka o daminɛ ka ban wa anw ka lɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ n'olu kɔni jason bɛ tɔnba kelen na n'a bɛ wele ko les syndicalistes de l'éducation signataires du 15 octobre 2016 olu kɔni u y'u wele ka se k'u kuma ɲɔgɔnya a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka gɛlɛya minnu bɛ yen u ka sigi ka kuma fura ka se ka ɲini a la min ye kalanko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ walantaw dɔgɔkun wɛrɛ don min ye ntɛnɛn nata ye min ye bisibasaw ye o kana se ka na don ni nata n kɔrɔ kana siga walanta n ko n bɛ k'a kuma fɔ n jatigɛlen don kana siga u kɛlen ka premier octobre bɔ a dɔgɔkɔrɔ fiɲɛ ye denmansa bɛɛ fili nka premier novembre min n'o fana bɛ senna o fana o sɛnsɛntɔ filɛ ka na awɔ o ye hakili bɛ k'i bɛ na nafolo min fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka gɛlɛya ninnu musakaw k'o ɲɛɲini o bɛ kɛ kamanagan di lundi yankɔrɔ o don dɛ n'i bɛ labɛn i labɛn n'i yɛrɛ ma labɛn i labɛn o tuma suna tigɛra ka bɔ min ye Mamadu Jara ye a ko min ye ministre ye min n'o ɲɛsin ministre min n'o ɲɛsin b'an ka kalanko ma e ko ani maa ninnu u ye ɲɔgɔn ye koyi ɲɔgɔn ye kun bolo d'an bɛɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka ministre so wɛrɛ fana bɛ yen min ɲɛsin bɛ baarako ma o ni o fana o ye ɲɔgɔn ye ka bɛn juma ma octobre kalo tile 22 san 2021 wa a taara wolofɛn min na e ko a maa tɛ se k'a fɔ k'u ma bɛn ko la nka k'u ka yeta ko o ma taa sira kelen fɛ nanzarakan na n'i y'a mɛn ko divergence de vue des deux parties o de ye u b'a la ka u hakilinaw ye kelen ye koyi k'u ka yetaw de tɛ kelen ye u b'a jira k'a fɔ dɔ b'a la ka fɛn dɔ laɲini a bɛ ka ɲini min fɛ o ko e jɔ an k'a kɛ ne ta ye a kɔrɔ de y'o ye n'i ye maa ninnu lajɛ n'o ye syndicat signataire du 15 octobre 2016 ye o y'a jira k'a fɔ ko min ye sigi ka kuma ye olu tɛ ban o ma koyi wa min y'u ka laɲini ye laɲini kelen pe min y'u ka article 39 ye o min n'o taala sariya bolo dɔ fɛ n'o ye loi numéro 2018/007 ye ka bɛn janvier kalo dɔ tile 16 ma san 2018 i b'a ye k'a fɔ min bɛ enseignants yɛrɛ ka taabolo ni k'a maana n'a bɛ wele nanzarakan na ko statut du personnel enseignant n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ k'a minɛ an ka jardin d'enfants ka taa se min ye an ka camancɛla kalansow fo ka taa se lycée ma nin bɛɛ lajɛlen ka taabolo maana bɛ a kɔnɔna na wa jira an bɛ fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni b'a la ka sabati min ye maa kofɔlen ninnu ye o ye kɔni communiqué kɛ communiqué min n'o kɔni kɛla u ka o ni gouvernement ka nin ɲɔgɔn ye kɔfɛ ka bɛn octobre kalo tile 23 ma san 2021 wa o y'a jira k'a fɔ min ye olu ka wulikajɔ ye min ye gouvernement ka laɲini ye o de ye ko ka prime ani indemnité dɔw ta
ni ka di olu ma min bɛ grille unifiée des salaires ni o bɛ bila o cadre kɔnɔna na min ye enseignant olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye article 39 ye dɛ olu kɔni tɛ fɛn wɛrɛ fɛ bi o tɛ taa kɔkɔ o tɛ taa ba kɔ min y'o ka article 39 ye o kɔni o ka sabati walima min ye loi kura ye o ka ta min b'olu ka taabolo ni k'a maana ko kura ye o kɔni laɲini de kɛn bɛ u fɛ ka ɲɛsin gouvernement ma o gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ min ye prime ni indemnité ye o bɛ ta ni ka di u ma o ka jɛ ni o ye o bɛ grille des salaires unifié ni ka o kofɔ wa a bɛ kɛ sabu ye ka tukɛ maa minnu ka hɛrɛ n'u ka hakɛ la ko o filiw bɛɛ lajɛlen k'o na lakilen fana k'u bila u ka minɛ u ka hakɛ o minɛ o kɔnɔna na wa min ye syndicat signataire du 15 octobre ye olu y'a jira k'a fɔ hakilina kelen pe min bɛ u la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko grille unifié des salaires ko o bɛna ta ni ka ɲɛsin u ma u ka laɲini dɔ fana tun bɛ yen min b'u ka article 39 kɔnɔna na min bɛ a jira k'a fɔ min ye grille des enseignants ye dɛ o kɔni kɛtɔ la 100 sara la 15 a n'a kun ka fɛ 17 n'o bɛ 15,17% ko fɔ o laɲiniw fana o ka ta bala o ka laɲini ye fɛn min ye kalan o bɛ se ka don anw ka faso Maliba kɔnɔna na cogo min na lakɔli o ka se ka taabolo kɔrɔ sɔrɔ lakɔlimɛtiriw ka don kalanbulon kɔnɔna na wa fo a ka taa sɔrɔ fana min olu fana ka laɲini ka ɲɛsin gouvernement ma o bɛ taa sɔrɔ gouvernement fana y'o ta bala nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Mamadu Jara a ka wuli ka jɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura l'alerte Fasiriba n'o ye Seydou Damele Damele a ko an ka taa an ka nafolo kɛlɛkɛcɛw fɛ n'o ye douane malienne Fasiriba ko a ko Mali douaniers ka ɲɛmayaso Bɔgɔdi a ye ɲɛmaya kura sɔrɔ o ɲɛmaya kura Bɔgɔdi i b'a ye k'a fɔ a fɛnɛ ye wulikajɔ kura kɛ n'o ye inspecteur général Amadou Konate Bɔgɔdi Tarawele a ye octobre kalo tile 6 Bɔgɔdi i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kura kɛra ni ka tɛgɛnɔbila kura kɛ maa minnu ye douaniers ka ɲɛmayaso ɲɛmaw ye Bɔgɔdi Tarawele e ko yɛlɛmama don la de Fasiriba ko dagaba lamagara a ko n'i y'a lajɛ fan dɔ fɛ dɔw kamana guwanen bɛ Bɔgɔdi n'i y'a lajɛ fan dɔ fɛ dɔw nisɔngoyalen bɛ Bɔgɔdi n'i tilala k'a lajɛ fan dɔ fɛ dɔw bɛ tigɛrɛ fɔ la warawara wa dɔw nisɔndiyalen bɛ dɔw fana b'a k'olu ka tile bɔra Fasiriba ko a ko baara bɛɛ n'a taabolo dɔn a ko n'i y'a lajɛ inspecteur général Amadou Konate Bɔgɔdi Tarawele e kuma k'a nana danaya de kɔnɔna la Bɔgɔdi Tarawele a filɛ nin ye ka yɛlɛma belebele k'o boloda a ko n'i y'a lajɛ maa minnu kɛra sababu ye ni k'a ta Fasiriba côté n'o ye Seydou Damele ye a ko sigi ka fɔra ni ka jateminɛ kɛ maa min bɛ se ka nafolo ɲini k'a di jamana ma an bɛ don min na ko bi maa min dugara kɔfɛ o y'ale de Fasiriba ye min fɔ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ nafolo ɲini baara de ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ye hakili jagabɔ don Bɔgɔdi a ka sɔrɔ maa ye maa min bɛ se ka miiriya baaraw kɛ maa min bɛ k'a dusukolo b'a kɔnɔ a ko jamana yɛrɛ kɛmɛ ka min ɲini dɔnɲɛw fɛ san kɔnɔ o de ye miliyari 600 ani miliyari 56 jamana kɛmɛ k'o de ɲini u fɛ o bɛ nafolo a bɛ sɔrɔ Fasiriba ko Bɔgɔdi Tarawele n'i y'a lajɛ o kuma kan ka sɔrɔ ka tɛngu ka bɛn ni décembre kalo tile 31 Bɔgɔdi Tarawele an n'o cɛ tɔ man jan bilen caman bɔra la o a tɔ tɛ kalo 2 ye wa min dɛrɛ b'o si dɔn camanba de bɔra la Fasiriba ko Bɔgɔdi Tarawele walasa o nafolo ka sɔrɔ Bɔgɔdi Tarawele f'i k'o ɲinibaw de bila o baara la Fasiriba ko an bɛ don min na ko bi yɛlɛma kura min kɛra a ko min kɔni Amadou Konate Bɔgɔdi Tarawele k'a bolo bɛnna maaw kan maa minnu bɛ se k'a baara kɛ Bɔgɔdi a cɛ n'a musow ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Amadou Konate ale kɔni y'a yira k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la n'o ye kɛrɛnkɛrɛnna min ye Seydou Damele ko Amadou ko Bɔgɔdi Tarawele k'ale bɛna jigida maa minnu kan jamana fana jigi b'ale kan min na dɛ o kuma k'olu bɛna o baaraw de boloda Fasiriba ko Bɔgɔdi a ko n'i y'a lajɛ min kɔni yɛlɛmaw ye a daminɛna ko maa min ye Abudramani Jakite ale kɔni sugandira Bɔgɔdi ni k'ale bila bɛɛ min kunna i bɛ bɛɛ min dɔn Bémi, brigade mobile d'intervention de Bamako. Bɔgɔdi Tarawele min ye Abudramani Jakite ale bilala Bémi kunna o kuma ko Abudramani yɛrɛ k'ale dɔnfɛn kɔrɔ y'o ye k'a bɛ Bémi dɔn fo k'a dɔnna kari maa don maa min bɛ terrain dɔn fo k'a dama tɛmɛ wa a bɛ san caman bɔ Bɔgɔdi Tarawele o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min y'a ka chef division ye Bɔgɔdi Tarawele i b'a ye k'a fɔ o fana taara kɛrɛfɛ min ye Fode Kone ye Fode Kone Bɔgɔdi Tarawele ko fana ye maa ye maa min fana bɛ yen dɔn fo k'a dama tɛmɛ min ye bureau régime économique ye Bɔgɔdi Tarawele maa taara ka bila n'o ye
Abdoulaye Ongoiba fasiriba ko min ye maa ye o taara ka bila kɛrɛfɛ n'o y'a ka ɲɛmaa ye o ye Ibrahima H Maïga fasiriba ko n'i y'a lajɛ Dramane Ouattara ale taara ni k'ale kɛ chef de visite ye fasiriba ko min kɔni chef de guichet unique o kuma maa taara ka bila ye min ye dédouanement kunkun na ɲɛ mobile dédouanement kunkun na ɲɛ bɛ yɔrɔ min na dɛ maa taara ka bila n'o ye Youssouf Daga Maïga ka Maïga fasiriba ko ale fana bi yen dɔn fo ka dama tɛmɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni chef de bureau et des produits pétroliers Bougazelli de maa taara ka bila n'o ye Saran Jakite ye o kuma ale kɔni kɛrɛfɛ maa bɛ n'o ye Abubakar Daga Maïga fasiriba ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ nin ko in na o kuma maa min taara ka bila n'o ye Saran Jakite Bougazelli de ko fana bɛ Mali pétrole ko dɔn fo ka dama tɛmɛ fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ fo ka dama tɛmɛ Bougazelli min ye bureau exonération Bougazelli douanière ye ayiwa o ko in ɲɛ ka ɲini dɛ o de ni commerçant mun n'olu yamaruyala a ye taa nin fɛn in ta ka na nin ko bɛ Mali la o de b'o ɲɛnabɔ o de b'o ɲɛnabɔ o k'u janto a y'a faamuya o don fasiriba ko Bougazelli de maa min yɛrɛ k'a fɔ ko ye maa jɛlen nin ko in na o de kɛra Mamani Maïga fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Abdoulaye D Cissé ale kɛra min ye chef de brigadier au kɛrɛfɛ fasiriba ko hali bi nomination na n'i y'a lajɛ min kɔni Birima Kulibali ale kɛra chef de bureau principal ye min kɔni ye Kayi ye fasiriba ko o fana maa ye maa min fana b'o dɔn fo ka dɔnna kari ale kɛrɛfɛ min ye chef de brigadier o kɛra Lasine Kone ye fasiriba ko Bougazelli ye nomination min kɛra o kuma yɛlɛma caman de donna k'a daminɛ Kulukoro ka taa bila Keɲeba ka taa bila Segu fo Kucala a ko min ye chef de brigadier ye Bougazelli a bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana maa minnu tun bɛ minnu ni maa min dugara bɛ ka baara kɛ Bougazelli min kɔni ye Amadou Konate a y'a bɛɛ cɛ ka bila kɛrɛfɛ ka na n'a ka maaw ye an kɔrɔ daba ka kuma tɛ baara bɛ taa de chef n'o sigira o n'a ka mɔgɔw bɛ na n'i ka mɔgɔ ye a bɛ ko politique ka ko maa min ye min tun bɛ yen o n'a ka mɔgɔw nana maa min n'a ka mɔgɔw nana ale fana n'a ka mɔgɔw nana ni Amadou fana bɔra yen maa nomine filɛ nin ye maa kura min bɛ na a b'a bɛɛ cɛ ka bila kɛrɛfɛ a b'a bɛɛ furan baara kɛcogo filɛ Seydou Dembélé ni y'ale ka sɛbɛnni ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ l'alerte ka fara Seydou Dembélé kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo walima tɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako El Hadj Mamadou Gaba nin ye a ka wuli ka jɔ ye Gaba ko kɔrɔfɔ ni ŋunuŋunukan min n'o kun bɔn bɛ ka bin hali n'a sɔrɔla cɛnkun don ko yalima ko jamana ɲɛmaaw k'u ma segin u kɔ wa ko segin kɔ ye k'a kun ye mun ye min bɛ wele nanzarakan na ko le gouvernement a fait un rétropédalage ko quelles sont les raisons n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye hakilina in ka se k'a kɔkɔrɔma don o de ye kunnafoni kun sɔrɔ la k'a fɔ ko min ye anw ka cɛmancɛ fanga jamana marabaaw ye k'o kun ye danaya da o conseil islamique kan o ka maa suganti walima o ka jɛkulu sigi sen kan min kɔni bɛna taa ni ka taa Kufa ani Iyada Amadu afɛ Iyada Gali ka se ka olu k'u kuma ɲɔgɔnya o kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ gouvernement tilala ka sɛbɛn communiqué dɔ kɛ o kɔfɛ communiqué min kɔni ni o bɔla ka kɛ nin kalo tile 22 san 2021 a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ diɲɛmaa ta ka kɛ seere ye ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ta k'u kɛ seere ye ale ma maa ci a ma maa bila baara la minnu kɔni kan ka taa kuma jamana to a la nin bamaci jɛkulu ɲɛmaa ninnu fɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin kɔrɔfɔ ye kuma fɔlɔw mɛnna maa fɔlɔ min da kɔnɔ RFI ka kunnafoni disira kan o de ye anw ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ diinɛko ni batokow ma n'o ye Mamadu Kɔnɛ ye Mamadu Kɔnɛ ale ɲininkalen kɔ RFI maaw fɛ ale de ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni ka bin bawo bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Faransi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa kuma bamancilakaw ka ɲɛmaa ninnu kuma ɲɔgɔnya o t'a fɛla ko ye wa min ye a ko fana ye a ŋunuŋunukan kun bɔla ka bɛn san damadɔ tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye ka taa se a ka Jean-Yves Le Drian ma olu kɔni kun y'u ka taabolo n'u kun tilenna ni k'o jira a ko kɔnɔna na bon o tɛ anw maliyɛnw o tɛ anw ka taabolo ye wa kɔsada in fɛ nin ŋunuŋunukan bɔla ka bin kokura k'a jira k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ninnu ye k'u kɛn bɛ ka danaya da o conseil islamique kan k'a fɔ k'u na taa ka se ka taa ni bamancilakaw ka ɲɛmaa ninnu n'o ye Kufa ani Iyada Gali ye ka se k'u kuma ɲɔgɔnya wa n'i y'a ye k'a fɔ gouvernement k'a seginna kɔ hali n'a sɔrɔla kɔrɔfɔ in a kun m'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama n'a bɛ wele ko façon officielle i b'a ye k'a fɔ ko min ye an ka diinɛko minisiri n'o ye Kɔnɛkɛ ye ko yalima k'a bɛ se ka jafarinya cogo di ka taa sigi diɲɛ kunnafoni di sira soba in sanfɛ n'o ye RFI ye k'o kɔrɔfɔ fɔ ka taa sɔrɔ ani sanfɛmaw ko minnu b'ale sanfɛ a n'o tɛ
angalama ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ wa min ye au conseil islamique fana ka mawuludu astafurulayi min ye mawuludu kɛnɛ fana ye 26 mars samedi 26 mars kɔnɔna na o min n'o bɔla ka kɛ Sherif Usman Madan Haidara o kɔni kɛnɛ fana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ in kɔni bɔla ni k'a sansalama min ye Sherifukɛ ye a ye a jira k'a fɔ min ye foli ye k'o ta k'o ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga o ɲɛmɔgɔw ma k'a sabu kɛ ko danaya min n'o kɔni kɔrɔfɔ ta la ni ka ɲɛsin au conseil islamique ma k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya k'o na taa don anw ka cɛmancɛ fanga ka cidenw o ni min maa minnu n'olu ye bamanjilakaw ka ɲɛmɔgɔw ye anw ka jamana kɔnɔna na u ka se ka taa kumaɲɔgɔnya baara o ni ka se k'o baara k'o boloda min bɛ se ka kɛ sabu ye faali jugu minnu n'o bɛ senna ka se k'o kɔrɔfɔ ni ka se ka o bolo kan cogo min na wa o kɔrɔfɔ in fana bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔri la anw ka gouvernement ka laseli fɛ n'o ye communiqué ye k'a jira k'a fɔ a ma maa ci bi a ma maa ci sini maa minnu b'a la ka kuma kɔrɔfɔ in de bɛ yen o bisibasa don bɛ yen kana tunu fo ka ɲɛnamini bila dɔw la ministre an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ diinɛko ni batoko ma o de ye kɔrɔfɔ in fɔlɔfɔlɔ fɔ RFI sanfɛ ou bien siran de kɛra ko kan ayiwa yalima ka bɛn nisɔndiya fasiri kɛ b'a ko n'o ye Elhaji Mamadu Gaba ye a ko yalima anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ninnu ko yalima k'u t'a la ka gasi de jateminɛ wa jamana ni jamana wɛrɛ minnu tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma n'o bɛ wele ko PTF n'o ye partenaires ye olu fɛ la ko tɛ o hakilina ninnu ye ko yalima k'o de ma kɛ sabu ye k'u se k'u kɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye au conseil islamique ye o ɲɛmaa o ka t'i sigi ka nin fɔ k'a fɔ k'u na cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ko k'u fɔ u ka nin hakilina ɲuman na danaya ka ta ka da au conseil islamique kan a ka se ka taa kumaɲɔgɔnya baara bolo ta ka ɲɛsin min ye bamanjilakaw ka kulu ɲɛmaaw ye ko yalima k'u bɛ kuma o kun fɛ wa kɔrɔfɔ ye min ye je fila de awɔ je fila de bɛ an ka batoko ministre so o ministre kumana min ye au conseil islamique ɲɛmaa fana ye o min ka mawuludu bɛ kɛ 26 mars kɔnɔna na o ka mawuludu kɛtɔla o fana seginna kɔrɔfɔ kelen kan maa fila bɛ se ka nkalon da maa kelen na abada kɔrɔfɔ kelen na bon ni ne ye Elhaji Mamadu Gaba ale ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni k'a sansalama a kɔni ko n'a tɛmɛna n'a tigɛla Dawuda da la min ye wulikajɔ ye waati ni don nataw kɔnɔna na ko waati k'o na a ko farafasiya bɛɛ lajɛlen ye nin ye wele sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamakɔ kɔnɔna Elhaji Mamadu Gaba a ka wulikajɔ Baba Tarawele an bɛ Gaba fo ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka fasiri kɛbaw bɛɛ lajɛlen fo sabu n'i y'a mɛn an bɛna an sigi k'an kan sanna yɛlɛ wari dɔw de b'a sɛbɛn o tuma woloɲumandɔn foli bɛ taa k'olu sɛgɛrɛ wari n'u ye min sɛbɛn dɔrɔn an b'o lakale wari bi tan an b'o bila yan ni baara kun cɛra wari dɔwɛrɛ t'an bolo bonyamasegin kɔ foli ni tanni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ waati kurunin don cogo o cogo wari an bɛ dankɔrɔba in fo n'o ye kan 1 kɔnɔna ye chef escadron Lasine Tamba Keita Baba Tarawele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ dankɔrɔba in fo Badalabugu n'o ye Jawusu création Musaf Jawara alias Jawusu création 3 ciseaux d'or an bɛ Jawusu fo ka waleɲuman dɔn Zenith Air Elhaji Bɛɲɛ Ɲare a denw Batoma Keyatu ale ni madame Samake an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Elhaji Mohamed Sako Holding ale PDG don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani a ka jɛɲɔgɔn n'o ye député Ousmane Kone ale ni Boa Kamara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Baba Tarawele an bɛ radio Fafeke Zendaw an b'a fɔ ale min ye directeur du programme ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Samba bɛ artisanat bijoutier don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dankɔrɔba in n'o ye marabout international ye Turu Soirée Jakaba Musonkolon an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'a filɛ nin ye Jokili commune fɛ o bɛ Bafulabe cercle fɛ o tuma min ye dankɔrɔba don a ti jɛmukan ti tɛmɛ a kan an b'a fɔ dante foli mun na Jabate ka i ka foli ni k'a dafa min ye boutique électronique de la nation ye o ɲɛmaa n'o ye Umaru a badenw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'a baarakɛɲɔgɔnw ka taa se Imam Mamudu Diko ma ani a ka chauffeur kɛ Mamudu Dumuya an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo yanni Sako Abdulsalam Warmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye butigitigiw ye Kalabankɔrɔ tournant na an b'u bɛɛ lajɛlen fo an kujo Ligue Togo a b'an lamɛn a ka bureau kɔnɔ maison des aînés na an b'a fana fo min ye Amadu Togola culture ani Mercedes Togola nin bɛɛ lajɛlen maa kelen ka magwa ni wulikajɔ ye an b'a fo Ɲamakɔrɔ Kurani Sarababilenba in da la établissement Samawe frère Abibu Samurana a badenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo fo ka taa se Amara Samake ma maire signataire don Ɲamakɔrɔ mairie la an bɛ a fana fo min ye Bakari Sidi Jabate chef sécurité physique personnel BDMS an b'a fo ka taa se lieutenant Adama Traoré ma ale tun ye chef délégation judiciaire 16e arrondissement na ka
bibi na eko faso ma a bila ka taa fan wɛrɛ fɛ wa a bɛ taama na min ye major de police Gawusu Jalo ye section carte d'identité an b'a fana fo wari sisan san burapele ni Sidibe ni sigi faro ne kɛnɛ kan o kuma e ni de bɛna an kɔ kɛ bɔ ye radio baaraw ye an bɛ Mamutu fo ka wale ɲuman dɔn ale de bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la o kuma ne b'a fɔ sa sini ni Ala ni kira sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 11 sanga 30 karamɔgɔ Daba ni Amadu Eli Konare o kuma olu bɛ sini kunnafoni lase an b'a fɔ k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam